Araba desam kalo tile kononton san ba fila ani mugan aw bisimila a ka jamukan mandi kan. An ka dolancila minnu bɛ jamana kɔ kan les expatriés olu ka kunnafoni kɔnɔna na bi an bɛ taa Arabi Saoudite ni Mamadu Kuyate n'ale bolonɔ bila sɛbɛn na Omankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Albachar la. O kɔfɛ ani Sebani Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ale bɛ dolanci bi Al Nada la Arabi Saoudite. Nin tun ye a ka bakurubaw ye. Tɛnɛn don Mali dolancila ŋana Mamadu Kuyate ni ale tɛmɛna Guinée jɛkulu caman fɛ i n'a fɔ AS Kaloum ani Kamsar. Bi ale y'i bolonɔ bila sɛbɛn na Omankaw fɛ yen nɔ Albachar la. An ka sigidolen ni ale bangera Novembre kalo tile 13 san 1994 Bamako Faba la ani a yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ. A kumana a ka tagali la Omankaw fɛ yen nɔ ani laɲini min b'a bolo a ka jɛkulu kura la. A ka di dolancila bɛɛ k'i ka jamana kunnawolo. O hukumu kɔnɔna na Mamadu Kuyate y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la a bɛ fɛ ka ye an ka sɔmɔtasɛgɛw fɛ. An ka jɛ an k'a lamɛn. Bonjour tout le monde. Moi c'est Mamadou Kuyate, international espoir malien. Je suis présentement à Oman. Saison surpassée, me jouer Guinée. Je pense que les performances non d'aucun non, mes bureaux du championnat là, capacité d'aucun, donc ça m'a permis qu'un contrat sur le Gabon. Donc saison passée avec Gabon, on a commencé les championnats là-bas, mais malheureusement moi c'est là-bas parce que Banan ils font les non, donc ça a été une année blanche. Et Dieu merci cette année on a Oman, donc je vais jouer ici cette année. Donc on a objectif qu'à essayer qu'à trophée d'or sur Nina. Qu'à champion ou qu'à coupe nous faire notre donc on a la ligne cette année et je pense à même à la disposition là on a ensemble et on va répondre à l'appel une catégorie de qui demain un espoir ni junior ou mais on va dire les seniors là donc on espère un jour jouer pour l'équipe nationale senior du Mali Inch'Allah. Donc pour nous et je vous remercie tous. On a folie de Amap TV mon fou. Alors merci beaucoup. Mamadou Kuyate tɛmɛnen kɔfɛ ani Sebani Tarawele fɛnɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ale bɛ Arabi Saoudite kɛrɛnkɛrɛnnenya la Al Nada. Ale fɛnɛ kumana a ka tagali kan a ka jɛkulu in na ani laɲini minnu b'a bolo a ka jɛkulu kura in na. Nka sɔnni a ko o kuma ninnu lase ma a kumana fɔlɔ a ka san tɛmɛnen a ye baara minnu kɛ a y'i da don o la k'olu fɛsɛfɛsɛ an ye. An ka jɛ an k'a fɛnɛ lamɛn. Salam alaikum. Ne tɔgɔ Sebani Tarawele. Ne bɛ balontan Arabi Saoudite. Ma club tɔgɔ Al Nada. Donc l'année passée n ye 22 buts don ani 6 passes décisives. Donc comme saison kura daminɛ la an bɛ 6 journées la. Donc n ye 2 buts don ani passes décisives 1. Donc a ka di maliyɛn joueur bɛɛ ye ka t'i ka faso représenter n'o ye équipe nationale ye i ka taa jouer a fɛ quoi. Merci. Nin tun bɛ dan sigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.